ou te e jene, eni isa kawjimi, eni shokal de M5 kele ke nyo go fe. Ani imam di kou. Horanya la, dame ya la, eni shokal ka kusuru, kateme srasou ka. Eni srasou do amame, eni shokal e beliti ou la amena. Boni a ye bi, eni isa kawjimi gena ka bo siente kono, ki la manlo ya bi ki ke inafo, ki bet tigele ndo inafo ki tu ko fe, ki a ete le premier a trahir le M5. Ne isa kawjim ni imam dikou de emseng janfan kata sura sudro. Imam karani mouk tarwa ni. Kouke premisri kiba nga emseng mouk otan. Imam be chokou jbebi. Imam man mali bla. Imam man mali bla. Ni imam dikou kou msra kakou ke chokou la. Akou meke mali perizangi. Ne isa kawjim kou isrekakou la. Ekou mse kake mali perizangi. Ara maden to srakilin kandron. Wallay bilay. aamadkatsrl a bɛ jaratigɛ kɛɛd i be aratiɛɛtsral ka sogɛli bɛ kanni sa kaninka ka kɛ e dimiko di die bɛ hali nijɛr mɔgɔw bɛ ka bɔ bi sogɛli cɛgɔrɔba de bɛ kanni denmisenu fitiniw fɛ bi o madigi e la fɛ e ko ke bɛ ta fara olu de kan sabidiri ke

mais et arama demore moral du même et isa ka odume et éducation morale du même surga vila qui a reçu quelle éducation aucune ignata la chokalebeka kala injustement aucune chokalebeka malichira président assimi goita allébeka malisa nous gérer kouba ministre cité kaka barakebi président ay rek ministre ministre de minier président ay rek ministre de l'énergie courant au phénomène de l'eau allune madame la ministre de l'énergie borako ko président élevé ka courant gérer ko boka feke woro mabé karidi e b'jɔ kosoɛlika boyi instre sité kakabaarakɛ ka ɲa preenbulu cɛkɛ hɔrɔ ye sa e de be bɔ bi imamdigo be ɔrɔ jumɛ bi a bollentaatɛ algeriya a tɛ se ka na pur lemoma mu ya kɛ ne imamdigo kun tora ms kɔ dminna sorasuw ye kudeta kɛ neimamig kun trams ka msmɔɔwel hmsmɔɔw an kana bɔɲɔgɔn o dɛsorasuw nana

lai mais ko domina now i m seng baku blodi le menyou goma bi lai si soro soro sou kambonya ou ya beka ka soro si au de beka ka soro sou blan bitizoula au de beka ka soro sou blan ou capète enfin capète soro si ambe des gens comme les kaoudjim des traîtres au dianga que les chiens comme na kura d'akra n'em seng baku di nyugoma

Nan bè koum bòlò bè nyo gòm bòlò, e isa kawjèm koum bè herè sorò. Sè an bè sorò, bòlò bè imam ka. E isa kawjèm, e imam dikò jafan. Ta imam dikò demso moun fwoulèm bima, kou lò abòkado fwa fwa ereman. Sa vidri ke, e mò obalè gòshilè di. Boraw, demusyo, imam dikò demso bòlò, ama fwa kontre di ya. Tè yè politikè gà bò ki fwa kontre di. Imam dikò demso fwoulèm te ma, e mò blò kà bò kà fwa aviro korò bè ou. Oman ta koum a, a, a Pou ke de, ka plesri ke Sorasu ye. O Sorasu klatouni ki kou depoy, ki degaje ka boy. Paske tiyel, tiyel zen tretre. Ti na pa hont. E jampan tidi. Awa teke foye mali yon. Ani Sorasu yi blak, ki ka bo shogel kontrola, teka shogel boy. Ipa geni te se shogel la. Tiyel la hont de ta jenerasyon. Bilay. Sorasu yi reman bolo ben yon kamolo goy. Ou ye fame ke Sorasu. Si. Esko mali goy? au metro, dousentant d'un tout sous-temps. Non, t'es feral, elle est tellement énervée quoi, tu n'as même pas honte. Evelyn Jackbeka ta bénini, a nebe muso obo ya be muso obuja, musombe boka tchikorobani. Evelyn Jack shoquela, Evelyn anga premiser men ko e bakoroni o madikela parce que tu es de ta génération, ité malou. Ni be malou bilai tchikoroba si je kadoga o ma 38. Fabe ta ta foro doga C'est des gens maudits comme ça, moun ya nga jamais la

an a forsun ne kun ka a to ye ms kun ka a icugasi isa kaw jmini imamgo aw de ms i n complicité avec des milare afɛ aairajɔnty ni imamgo ni ms bɛ kun dafale bɛ bi imamgo kun tɛ bli ka taa a kntɛ siyɔɔ bɛ la Imam Kho de aitoune ko aletan jamala mede voilà la différence entre Imam Duko et Ayatollah Khamenei Aita Iran tchokora mi révolution qu'a avec Dieu nous voulez dit avec fanga que tchokojume non Imam be wolé décision d'état hali quand on emission kala Imam décision takanga ibekatuye était gogo ay ete jamala dire que c'est un Imam c'est Imam est un dictateur de pas donné Imam Duko mo ka mafaso kala teko quoi quoi ton ko aytoné Imam ko Ame choko jimemi. Iman mi ibo labi kwe. Waj ra ko ala ma de. I kle ga jana teke la. Nimi kle ben malou. Sorasu fwana teke yu golongolombi ya. Nimi sorasu dobe tla ka buliga mali bla. Nama kaka shibon teke kon. Nimi sorasu doman mali bla. Nou somo gobe mwodo. Nou doman mali bla korone nyaman deni. Mafo bi, mafo shini. Nama kaka fwame ko pou kule deni tatofle ni. Mamay janfake jamanen gwenay ben malou. Siga fwita la.

Nou an dekoun teke dile menyo kwa mabi, sa masro mali kura beka jo. Sa masro imam dikode an akara moko bayi. Sa masro asimi betaka, imam nga misiri kono dekata konseyta. Ou ka soro nan, imam klele nonede. Ne, imam la di, wala ha vidyo be, wè imam, ante fe ki perdi, i klele te i kle. Adamade, adamade mali koye nan nimi kle. Ala bi malou. Ala bi bin fana. Ni isa nga wule, ki bin, Fen flade dounen, oube fen saba. Janfa bisek ake, janfa bisek a ouli mokoko ki isana bi. Men, ni, jam, ni barka bila isana bitla ka ouli tougouni. Ou ka oube kede. Galo menor la ki toko tiyen, ibe bi, men apre mokoko bitla ki ga tiyen, ibe yele. Ou ka oube kou, ya e ni do oubi feli. Ni bine ite ka ouli, wala idana biko. Oube hagedou. Mama niye mali janfa bebi, niye kamara janfa bebi. ala ye sansi di mɔgɔ saba de ma mali kɔnɔ araziba imamdiko ani asimi ala ye sansi min di asimi maama di ali sunjata keyita ma ɛ bi ko bɛɛ kɛra janfa ye. e isa kaw jinbi tina panhont e ka m5. hali ni y'a ye farasi bolila bi jɔn de farasila boli sokɛli ka discoui de farasila boli ko asimi ye décision ta ko farasi sɔrɔ sugu ka taa bɔ mali kɔnɔ.

Non, mes vidéos blanches, mes vidéos blanches.